بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الذي فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبال ما شريف لا تفي لجبه ومبو فون إسلامك فولي مي على كيشنا كهيننا كبركة أمي الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا يجلينا بو مولد النبوي نو إكرام محمد المصطفى كبانغني صلى الله عليه وآله وسلم وحكم كنلا ladado ankaramo ani anga shirif ke Sayyid Sharif Ahmed Tijani Haidara alina atama nyogon ubu kunda kaika wa o lada in laklina nyina arabado octobre kalo klimwa ani shegi Sharif Ahmed Tijani Haidara ani ma kemeni ko ulila ku kunda kaika baraka ma ba chaman tumeni tamaina inafo ambalmake Ali Bubakar Jallo ale miyere kaika de aye avion keren bla ala kira ka dunanw ka bolo kan ku ka taa kira ka bangeli nisodiya kɛ Kayi shirifu ka dugu Kayi shirifu kanibagaw ka dugu u bɔra jamabala ka shirifkɛ ni a ka taamaɲɔgɔnw kunbɛn k'u sɛnsɛn ka taa n'u ye u jabala la n'o ye Kayindi ye Jamiat Ansardine siège la u selen nɔ bisimilali kumaw ani bonya kumaw caman fɔra kɛnɛ kan an ka jɛ an k'olu lamɛn. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ame ala fo ala barakada ka wala ɲuman dɔn. A ma sɔrɔ ɲinan bɛ an sigilen ka don kelen ma kɔnɔ n'o de ye bi ye n'o ye an karamɔgɔ Sayyid Ahmed Tijani Haidara ale ni a ka délégation u wulila Bamakɔ sɔgɔmada joona na k'u kun d'an kan ala barika la u ɲuman sera an ma an bɛ ala fo ka barikada. Naba bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔ mɔgɔ ma yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in kan an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ barikada ka délégation bɛɛ fo bureau international bureau national an b'u bɛɛ fo ani honorable Aliou Jallo ale mun farala an karamɔgɔ Sayyid Ahmed Tijani Haidara kan k'a bɛna mawulidu kɛ an fɛ yan nɔ an b'a fɔ a n'a ka délégation ye k'u bisimila u yɛrɛw ka so o kɔfɛ an tɛ bɔ makɔnɔ fɔ an karamɔgɔ Sayyid Sharif Usmane Madani Haidara an b'a fo k'a barikada ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiriw la mɔgɔ mɔgɔ bɛ ale de kɛra sababu ye ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni a ka n'a ka cɛya ye a n'a ka jija a n'a ka ala dɔn n'a ka ala ye siran ye an b'a fo yarabi sijani kɛra labanko ɲuman ala k'a dan n'a ma a mago bɛ mun na yarabi ala k'o k'a ye a bɛ jɔrɔ mun na ala ka don a n'o cɛ ala bonya kama kuranɛ bonya kama bɛ diya Mustafa sallallahu Muhammad. Nisɔndiya min b'an na kuma ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ sabula an ni juru samaba an n'an ɲɛjɔyɔrɔ funengeni ka funengeni doniba ka doniba mukawwin ar-rijal al-kawadir wa nisa as-sawabir Sheikh Ahmed Tijani Haidara ale ɲakɔrɔ ni ye kuma di anw ma a ka gɛlɛn nka an b'a fɔ dɔrɔn ma faza man faza ila bikum wa ma khaba man habbakum maa si ma kunnandiya sɔrɔ f'a tugura aw kɔ wa maa o maa ye aw kanu perditi a ye k'a f'i ye Kayi k'i bisimila Kayi ka dugu ye Kayi ka dugu ye ne nana don min dugutigi bɛ bɔ dugutigiya la ne nana don min c'est-à-dire e de ye dugutigi ye e de ta ye dugu ye dugu b'i bolo a ka di ye cogo min sabula Kayikaw bɛɛ labɛnnen don k'a lamɛn mun ka di ye e b'a fɛ mun ka kɛ Kayikaw de labɛnnen don o de kama o cɛ ni o muso de bɔlen filɛ kɛnɛ kan jama min filɛ nin ye nin y'i ka jama ye wa i bisimila i yɛrɛ ka dugu la inshallah k'a fɔ Kayi karamɔgɔw bɛɛ tɔgɔ la k'i bisimila k'an ka dunankɛ b'a fɔ i nɔfɛ n'o ye an yɛrɛ ka Kayika ye n'o ye Aliou Badara Jallo ye k'a fana fo a ka sirifu kanu na k'a fɔ a ye ko yarabi ala ka n'a sara ka délégation mɔgɔ nana an ka karamɔgɔ nɔfɛ k'a fɔ bɛɛ ma ko bɛɛ bisimila Kayiba ni ala sɔnna ma yan de ye Kayiba Jabate bɛɛ bisimila an ni bɛɛ bɛ kun sabula ni ala sɔnna ma kɛnɛ min don kɛnɛ nɔrɔma don yarabi ala ka barika da an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ala fo ka barika da o la k'an bɛ karamɔgɔ n'a ka délégation fo musow bɛɛ tɔgɔ la o ɲuman nana ɲa ma ala ka segin n'o ɲuman ye ten k'an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka tila k'a fɔ karamɔgɔ ɲɛna ko yan de ye Kayi ye Haidara ka Kayi sirifudenw ka Kayi Kayikaw ka bunanya ka Kayi ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ la k'an b'a fo musow bɛɛ tɔgɔ la k'u k'u bisimila Kayi Kayiba Jabate donda kelen ani bɔda kelen k'u k'i sigi kanu bɛɛ kun ka taa bi ma fo ka taa fɔ ko karo banna n'u bɛɛ kun k'u k'u bisimila. Sayyid Sharif Ahmed Tijani Haidara Kayikaw délégation tɔgɔ la ko ka aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ka aw barikada
aka Sherifu Kanu na kunun de kun nani ye kunun wula nga nani ye reporter ka bila bila kay ka ko an farma fa anti décourager ko reporter ko do faranga courage de ka ko anti se kan ko kay ka ni ci aw yere kay islameu bela jelen togoyala ani ho conseil islamique togoyala ka fo kan ni so dialen do ni anga ni dunan ba nunu ye u kan nalila anga dugu in kono bi o e ka fo ya bade ka do fara anka ambe ala fo la ka ala barikada ola o to menen ko fe ni dunan hunu amba fu ma ku bismillah min ni ka soro lutigi mana bo aka dula kan na ka se aka dembaya la na ka dembaya ba bismillah sino wude bismillah kala we ni dugu in kono ya no sabula o ka dugu do amba fu ya ku bismillah o boru bara unanu bara o ko fe ambu kumeni jumenye alhamdulillah rabbil alamin kiraba sallallahu alaihi wasallam abolen ko makka ki kunda madina ka ya kumeni jumenye no e donkire tala al badru alaina min saniyatil wada'i wajaba as-sukru alaina ma da'a lillahi da'i ambe balma bela jelen fo balma monon yo ka haju bla ko kam magola ko bla ko ka sohla bla kana fara an kanya kana anga nin dunan bilebele ba unun kumbe no yanga sarike asteho ahmad tijan haidara ani ambal make noye ali obo har jallo e anu ga delegation bela jele ne fana farlo kan kana kumbe de ke ya kada ala yoke mode ma baw kaduye mo nyuma kaduye kabri anga sirbi bayre noye alhaji usman haidara alaye bunya dama ale rafana kera mo bunya baye ale ma bawdiyaye insha Allah an yarfana kera fe orilla adewnya nogo anno fe mo ya nogo an ba fu ma bismillah an ga duwin konaya ni yayi ni non bela jelen bora ni tlen koro kana ukumbe insha Allah uni kumbile ka ne ala yake ma ba yake ga ma ba de nye dro ni kera ma ba fe ne ala sona ma fu na be kife kanu fana aw nya soro ni dugu inde kono ne famana maulud makkay asam binan dugu de ni 1975 donc si ale ne kera sababu ye anga na nyogo fe kana maulud ni kiya sirifu kanu sirifu bunya ka sirifu nafa anu digi kayani donc do ya fara kuma la ko kay kaw bi ni di sirifu kama ne bo seria parce que on ni karanke France anye donia soroy alhamdulillah rabbil alamin o tubabu ka doni anye fen soroy mais sirifu kanu munanya soroka yana ngata karana o de ato haibi u kanu dongo do be faraka on du kay kaw ambe ka sirifu muna an ku bunya abe on de nafa parce que itize ka ke mo fe iba nyada fe kita to fe itize ka ke islamé ni magi rasul sallallahu alaihi wasallam ni dun kera rasul sallallahu alaihi wasallam ka ahlul baytu na ga zuriya fika ku fe o kanu de ambla dun kenenga haibi ala kambe son sirifu kanu ala kambe son ku barkala malibe kololo mun kono ala ka to sirifu kanu mu barka nu ka duwawu Sheikh Ahmed Tidiane anafa ni sirifu kanu mu barka nu do ala ka to malika bo kololo ala ka malila bo kololo ndalen bala fana ni ala sona ambe dinga mu kono sirifu kanu mu ka duwawu mu ka barka de bamba ko ala ka mbako aw ni ciaw ni baraka ni bonya kuma nunu bela jelen kɔfɛ Sherif Ahmed Tijani Haidara ale yɛrɛ ye kuma ta ka bonya masegin kɛ ala ni ce san o san de fɔ jamiyatu ansaruddin al-islam kay o b'a ɲini Sayyid Sharif Usman Madana Haidara fɛ a ka den dɔ di kana fara u kan ka alakira ba ka mawludu a ɲɛnamaya o la ka kɔn anw ɲɛ ni kɛnɛ ɲɛnamaya la an balimakɛ Muhammad al-Madani ala ka hinɛ ani silamɛ suw la ale ye nin kɛnɛ ɲɛnamayali daminɛ o la ka bɔ olu la ka se anw ma anw ka sɔrɔ kana fara kayikaw kan kanu bolo ma an bɛ o de fɔ san o san
n'o tɛ ala ye cɛ di kayikaw ma jamiyatu ansarul islami tɔgɔ la karamɔgɔw minnu bɛ se ka wajulu sigi fo ka taa dugu jɛ ala ye a dɔnni a n'a faamu di u ma mɛ ka fara o bɛɛ kan an ka karamɔgɔ an b'a fɛ o la an bɛ fɛ a joli dɔ ka ye an cɛ la san o san o de y'an ka nali ye mun ka sɔrɔ ka kanu kurakuraya an bɛ o sira de kan wa ala ni ce ɲinan ta fɛnɛ san o san dɔ de bɛ fara kow kan san o san o la kana se ɲinan ta fɛnɛ ma a kan na ka se ka na fara jama caman minnu bɔra Bamako ka na n'o tɛ salon an bɛ se k'a fɔ mobili min tugura ɲɔgɔn na mobili 10 ni kɔ don ka na mawuludu kɛ yan tiɲɛ don jama nana mɛ ɲinan ta an b'a fɔ a cayara ka tɛmɛ san bɛɛ ta kan Bamako délégation ka se kayikaw fɛ yan a cayara ka tɛmɛ san bɛɛ ta kan alhamdulillah ni kayikaw yɛrɛ ka laɲini ye ni o ye jamiyatu ansarul islami ye o k'u y'a kanu ɲinan an ka na avion na sabu avion bɛ sira kan sira ka jan a sɛgɛnw ka bon o y'a kanu an ni mɔgɔ damadɔw délégation na ka se ka o bɛɛ ka billet ta ka na président ye wele k'a fɔ n ye n ko n y'a mɛn a b'o cogoya kelen na ansaruw labɛnna an b'a sara mɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔla ansaru kelen tɔw bɛɛ cɛ la ko n'a billet bɛnna fɛn o fɛn ma mɔgɔ hakɛ min bɛ tɔmɔ ne kelen b'a bɛɛ sara n'o ye an balimakɛ ye Bayi Kɔnte ala k'a sara mɛ o fana bɛɛ kɔfɛ an balimakɛ Musa Keyita ale fana n'an bɛ kɛnɛ kan yan ale fana ko ten la a ka jate minɛ billet bɛ bɛn mɔgɔ hakɛ min ma ni mɔgɔ o mɔgɔ tɔmɔna n'a billet bɛnna min ma ale bi a jɔ n'a ye a kelen b'a sara an k'o bɛɛ ma u ni ce u sara bɛ ala bolo n ko nka dɔ kɔni ɲɛ ni o ye Musa dɔ kɔnna ɲɛ n'o ye Bayi Kɔnte o ko k'ale b'a sara mɛ o y'a sɔrɔ Jallo Alu Jallo anw jɛɲɔgɔn la anw jɛɲɔgɔn tɛ an b'a fɔ an fa jɛɲɔgɔn de don sabu an y'a dɔn o sira de kan an y'a dɔn an ka so karamɔgɔ a kanu yirali sira kan olu dɔnna yen de o la an b'a fɔ an fa jɛɲɔgɔn de don a kɛlen ye député a ko a y'a kanu ka ye mawuludu kɛnɛ kan k'a ye ko jɔyɔrɔ dɔ b'ale la Kayi jamana tɔgɔ la o la a b'a kanu mawuludu ɲinanta kana fɔ a kɔ ko a bɛ fɛ ka na an fɛ o la ale sɔrɔla k'a ɲɛfɔ an ye ale tun b'a kanu dugumasira in ni an bɛ se k'o to yen ɲinan ka na sanfɛla fɛ n ko ansaruw fana ye nin de ɲini an fɛ o kɔrɔ a bɛɛ ye hakilila kelen ye n ko nka o kɛlen don ka labɛn kɛ fana billet ko sira kan o kɛlen don ka o labɛn mɔgɔ hakɛ minnu kan ka na ale ko baasi t'a la nka hakilila dɔ bɛ ale yɛrɛ la ni o sabatira a bɛ n wele a bɛ jaabi di yan o la a ye o de fɔ a bɛna avion minnu na ko o avion jama man ca a bolo jama min bɛ se ka mɔgɔ 100 ni kɔ ta avion min bɛ se k'o kɛ k'a bɛ fɛ ka o dɔ de ɲini an k'an ka mɔgɔw di kana fara ɲinan mawuludu a ɲɛnamaya de kan alhamdulillah ala ye o de sabati ni kunu ni bɛɛ sigira k'an kɔnɔ mɛ a ka di ala ye cogo min a b'a kɛ ten ala sɔnna ka nali k'a sabati ka bɛn bi de ma ni ale kelen ka jɔyɔrɔ ye mɔgɔw i bɛ fɛn min kɛ ala kama jɔnw bɛ o k'a yɛrɛ de ye mɔgɔw fɛn fɛn kɛ ala kama e b'o k'i yɛrɛ de ye sabu i t'a di ala ma fiyewu k'i ka pɛridi o la ne ye tiɲɛ ye mɔgɔ i bɛ fɛn o fɛn nafa ka ti i k'a dɔn ko ala bɛ a nɔnabila kuranɛ ko ten o la an bɛ Jallo fo ka kɔn bi ɲɛ ani a ka bi baara in fana na ka na ni mawuludu kɛlaw ye ala kama nin kɛcogoya in na an b'a fɔ a sara bɛ ala bolo ala ka sarako ɲuman di an n'a ma mɛ a b'o cogo kelen la mɔgɔ caman minnu farala an kan ka na nin kɛnɛ in seereya o bɔra k'a fɔ an ka Dile Sidi Modibo Kane a denw bɛ an fɛ kɛnɛ la yan ani an yɛrɛ nana bonya minnu sɔrɔ yan n'o ye an ka Kayi maabaw a bɛɛ y'u ka baara bila an ka imamu
an ka haut conseil ɲɛmɔgɔw an ka groupement ɲɛmɔgɔw a bɛɛ y'u ka baara bila ka n'an kunbɛn ani ka fara Kayi a dugutigiw kan u sara bɛ Ala bolo an y'o de fɔ n ko san o san dɔ bɛ fara ko kan mais a kɛra jɔnni ye peut-être anw wa walima a kɛra Alu Jallo de ye wa la an b'a fɔ a kɛra alakiraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a kɛra ale de ye sabu anw nana alakira ka bangele hukumu de kɔnɔ wa su in na o de ye alakira ka mawlid o su wajulu ye ka dugu jɛ sini na o la an b'a fɔ nin bɛɛ alakira ka jama de ye an b'a ɲini Ala fɛ an bɔra o min kama Ala k'an ɲɛ a ka jama la lahara Ala k'an bɛɛ kɛ alakira nɔfɛ tuguba ɲumanw ye. Lafiyaw kelen kɔfɛ o don kelen wula fɛ an karamɔgɔ a Sherif Ahmed Tijani Haidara a n'a taama ɲɔgɔnw u wulila ka taa foli bila Kayi duba caman kɔnɔna la i n'a fɔ an ka cɛkɔrɔba El Hadji Amiɲang El Hadji Umar Baro groupement président Kayi fo ka taa se an ka Sherifulakaw ma Kayi n'o ye Baha Haidara ka denba ye u tɛmɛna Aliyu Bubakar Jallo fana ka du kɔnɔ ka taa foli bila ale ka denbaya la kunsiyɔrɔ tun ye kelen de ye Kayi taayɔrɔ tun ye kelen de ye Kayi n'o ye Kayi ndulati kɛnɛ min ka bon ni ndulati kɛnɛ bɛɛ ye Kayi Stade Abdoulaye Makoro Sissogo jama bɔra kɔsɔbɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛna a ye jaw la cogoya min na yanni wajuluw ka daminɛ an ka maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan minnu ni dakurunya fila folikanw ani bisimilalikanw dira olu ma an ye min fana sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka jɛ an ka olu fana lamɛn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An sujalen bɛ Ala fo k'a barikada ka nafa bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔ an ɲuman na yarabi Ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye n'o bɔra yen an b'an ka gouverneur fo ani an ka autorités bɛɛ lajɛlen Kayi kɔnɔ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ barikada k'an ka dugutigiw fo k'an ka maires bɛɛ fo o kɔfɛ an bɛ an ka dunan minnu nana n'u bɔra gɔrikana sisan an b'u bɛɛ lajɛlen fo u tɔgɔ ani jamu na u ɲuman na yarabi Ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye an b'a dɔn ɲina Kayi ka di kosɛbɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamana 12 u ka ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan nɔ Mawlidu la o b'a yira k'a fɔ vraiment ko bɛ bi la o kɔfɛ an b'an ka karamɔgɔkɛ fo n'o ye Seydi Sherif Ahmed Tijani Haidara san o san ale de bɛ na nin su in ɲɛnamaya an fɛ yan nɔ an b'a fɔ a n'a ka délégation ye k'u bisimila an bɛ o kɔfɛ an bɛ Kayi ka a muso a n'a cɛ an b'u bɛɛ fo u ka Sherifukanu na k'an ka section fo k'an ka comité bɛɛ fo yarabi an sigi hɛrɛ yarabi Ala k'an wuli hɛrɛ la an tɛ bɔ kuma kɔnɔ fo an ka karamɔgɔ fo n'o ye Seydi Sherif Usmane Madani Haidara sijani kɛnɛ laban ko ɲuman yarabi Ala k'a di an n'a ma a mun fɛ jamana kɔnɔ yarabi Ala k'o k'a ye jamana ye Ala k'a lafiya jamana ye Ala k'a lafiya Ala bonya kama kuranɛ bonya kama sallallahu Mustafa auzu billahi minash shaitanir rajim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim an bɛ Ala fo k'a barikada Ala mun y'an ka baara bɛɛ bisi na ma ni karamɔgɔ bisimilali y'an ka kɛnɛ kan an bɛ Ala fo la k'a barikada commission bɛɛ tɔgɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo foli kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fo Sheikh Sherif Usmane Madani Haidara an b'a ale fo k'a barikada an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usmane Madani Haidara tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Sheikh Ahmed Tijani Haidara fo o tɛmɛna an b'an ka gouverneur an ka karamɔgɔw an ka maires an b'u bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'an dɛmɛ nin baara in na an b'i fo k'i barikada bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye donc tiɲɛ yɛrɛ la an ye wele da bɛɛ ma bɛɛ y'an jaabi bon ɲina Mawlidu ani Mawlidu tɔw tɛ kelen sabula jamana 12 olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka Mawlidu ɲina 2020 kɛnɛ kan bon o tɛmɛnen kɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'i barikada sabula n'i ye mɔgɔ wele bɛɛ lajɛlen bɛ se ka degun sɔrɔ commission ye tɔgɔ la n'o mɔgɔ ye degun sɔrɔ an bɛ yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen ma sabula an ma dabɔ a kama bon o tɛmɛnen kɔ an bɛ an ka sponsor officiel NBB an b'u fo tiɲɛ yɛrɛ la u y'an dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ ani Baramali ye dɛmɛba kɛ aw yɛrɛ ɲabɔ o dɛmɛ la aw ɲakɔrɔ an b'u fo k'u barikada wa bad salamullahi alaikum wa rahmatullah wa barakatuh an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma kɔfɛ an b'an sinsin setigi Ala tɔgɔ barikama ye o kɔfɛ an bɛ sɔli a ka kiraba kan n'o ye Muhamadi
an b'a ɲini ala fɛ kisi ni nɛɛma caman ala k'o k'a kan a n'a so dungɛ sanumaw a n'a ka sahabaw ani mɔgɔ mɔgɔ n'o tugura kɔ fo ka taa se lahara jɔ don o kɔfɛ an ka foli bɛ jama bɛɛ ye mɔgɔ fɛn fɛn sera kɛrɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ an karamɔgɔw fo ani an balimakɛ n'o ye a Seyid Ahmad Tijani Hayidara ye ale ni kanubagaw ani kalandenw ani mɔgɔ fɛn fɛn n'o tugura kɔ ka Kayi sira minɛ ka se an fɛ yan bi an b'a fɔ a ye maire tɔgɔ la ani a ka bureau communal tɔgɔ la ani Kayi conseil bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye mairie conseillers ye k'a fɔ k'a ka bisimila Kayi ko a b'a ka so an b'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ ye kɛnɛbaw dɔ ye su in ye subaw dɔ ye k'a sababu kɛ waleɲuman dɔn kɛnɛ de don ala foli kɛnɛ de don ala ka ɲuman dɔn kɛnɛ de don o ye kɛnɛ ye duwawu bɛ jaabi kɛnɛ min o kɔfɛ an b'a ɲini a fɛ n'o ye an karamɔgɔ ye ani mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan u ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka jamana in ye o kɔfɛ u ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn an ka dugu fana ye an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu bɛna kɛ yan ala ka duwawu ninnu minɛ ala k'a minɛ an kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ ma ala k'a minɛ an ka dugu ma ala k'a minɛ an ka jamana ma an b'a ɲini ala fɛ u ɲuman donna an ka dugu in kɔnɔ k'u ka séjour kɛ hɛrɛ la ala k'o kɛ ka segin ka taa denbaya la Bamako ala k'o nɔgɔya an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin su in ɲɔgɔnna caman yira an na ka Ansardine fana fo nin kɛnɛ in sigili la san o san nin min ye kɛnɛba ye o kɔfɛ an ka autorité fɛn fɛn bɛ yan ka taa gouverneur la ani an ka chef de service an ka karamɔgɔw ani mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ a bɛɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka an ɲuman bɔ su in jayi nabil mustafa amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ka ala barikada an bɛ ala fo ni mustafa bangeli ye ala min ye mustafa sili kɛ nɛɛma ye k'a kɛ hinɛ ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ ala fo ala min ye an kɛ a mantonw ye k'an kɛ a nɔfɛtugubaga ye an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sen sera kɛnɛ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye ani hami min sera kɛnɛ kan ala k'a bɛɛ dilan ni mustafa sababu ye wala an bɛ Kayi ɲɛmɔgɔw fo ani kɛnɛ in labɛnbagaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra yen an b'an fa fo an'an karamɔgɔ n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Hayidara ye sini kɛnɛya lafiya ala k'a d'a ma ale min kɛra sababu ye ka an musow bɔ kunfinya la k'an bɔ jahanɛmɛ kankun kan ka n'an bila aljinɛ da la fo ni mɔgɔ min banna ka don sabula ni ale sababu ye kunfinya a dɔgɔyara musow la sabula musow ka kalanyɔrɔw a dayɛlɛla fan bɛɛ ni ale ka hakilina n'a ka miiriya ɲumanw ye bi Hayidara tile la ni mɔgɔ min jɔra ala ɲɛkɔrɔ k'i ye kunfin ye lujura t'i bolo dalu t'i bolo i bɛ taa min yira ala la wala an b'o foli k'a ye nin kɛnɛ in ka ɲa an y'an ka diinaw dɔn k'an ka faridaw n'an ka nafilaw dɔn k'an ka sunaw dɔn k'an ka seliw ɲɛfɛn n'a tiɲɛfɛnw dɔn k'a sɔrɔ an ma madarasa kɛ an ma ekɔli kalan kɛ an kɔrɔbalen kalanyɔrɔw dayɛlɛla fan bɛɛ an y'an ka ala dɔn an b'a fo o la nin kɛnɛ in ka ɲa n'o bɔra yen an b'an karamɔgɔ fo diina sotigiden cɛ min y'a ka ɲɛnamaya n'a ka funanŋɛniya bɛɛ di ala ma n'o ye Sheikh Ahmed Tijani Hayidara ye musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a fɔ ala k'a dɛmɛ a ka nin jihadi ninnu na a bɛ jihadi min na a b'a la an musow ye sabula a ka jihadi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ mun de kama ka anw denw bɔ dulɔ min na k'u bɔ jɛnɛya la k'u bɔ buwati kɔnɔ denw na ka t'u bila wajuli kɛnɛw kan ka an denw dilan k'u di an ma an musow b'a fɔ ka a ni ce ala k'a dɛmɛ sabula ni denw tiɲɛna a turu bɛ da anw de kun mɔgɔ min ye an dɛmɛ k'u dilan k'u di an ma ni sara tɛ an bolo n'o ye Sheikh Ahmed Tijani n'a a balimaw ye an b'u fo an b'a ɲini ala fɛ nin diina min kalifal'u ma doni mun b'u kunna yarabi ala k'a ta fanga d'a ma an b'a fɔ ko bangebaga duwawu n'o ye muso ba ka duwawu bi jaabi balimamusow ka duwawu bi jaabi o la Sheikh Ahmed Tijani i balimamusow bɛɛ tɔgɔ la
ani baw bɛɛ tɔgɔ la muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka ni to janfa la an b'a ɲini ala fɛ doni min dara aw kunna a ta fanga ala k'a di an'aw ma an b'a ɲini ala fɛ aw bɛ fɛ ka diinɛ in se yɔrɔ min ala k'a tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan i ni dɔgɔw ala ka n'aw bɛɛ kɔlɔsi ala k'o kɛ mustafa n'a somɔgɔw kama n tun ye madame ɲa ɲagalen sɔ ye kayi muso bɛɛ tɔgɔ la salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. alhamdulillah an bɛ ala tanu ka waleɲuman dɔn ka ɲini a fa ka kisi caman kan an kuntigi muhamadu kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a n'a ka somɔgɔ sanumaw a n'a ka sahababaw ani mɔgɔ minnu bɛna tugu u nɔfɛ ni dannaya ni juguɲumanya ye fo ka taa se kiyama jɔdon ma ala ka ne ni aw bɛɛ ye o la. o la délégation tɔgɔ la délégation belebeleba sabu ni délégation in a ɲɔgɔnna délégation man na fɔlɔ ka bɔ bamakɔ a ɲɔgɔnna délégation man na en qualité et en quantité famuko ɲuman ala k'o d'a ma a délégation qualité ɲɔgɔnna man na ni qualité in o bonyana délégation tɔw qualité ye ayiwa hali en quantité caya la hakɛ la a délégation ɲɔgɔnna fana man na hali nacogo la ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka pan bakuruba na n'o ye avion ye nin ye vol spécial mawulud 2020 a Kayi famuko ɲuman ala k'o d'a ma a bɛ fɔ nin de ma ko mawulud VIP famuko ɲuman ala k'an sahaba bɛɛ donc o la délégation bɛɛ tɔgɔ la ka aw fo Kayikaw an nisɔndiyara tiɲɛ yɛrɛ la an bɔ waati k'a fɔ ko ka kɔrɔ an bɛna mamiliw de la o la n'an nana yan an yɛrɛ ka mamiliw b'an bolo an b'an ka kurusiw kɛ a la mais k'a fɔ ko an bɛna vol kɔnɔ ni nin jamabaden ye mamili ko tun ye an jɔrɔ dɔɔni an ko est ce que n'an sera Kayi yan mamiliw bɛna sɔrɔ yen min bɛ se ka nin bɛɛ ta wa mais an selen yen hali an ma sɔmi a la mamili ko degun an b'o sɔmi sɔrɔ kuma tɛ degun tɔw ma an ma degun foyi sɔrɔ Kayi yan vraiment an y'a dɔn k'a fɔ Kayi est égal à Kayi ni Kayi tɛ i tɛ Kayi ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ ayiwa Kayi ka nin mawuludu in nin tɛ Kayi ka mawuludu ye dɛ nin ye mawulud international i n'a fɔ Bamakɔ ta bɛ cogo min jamana joli de bɛ yan jamana 12 famuko ɲuman ala k'o d'a ma. national tɔgɔ la an bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye minnu bɔra Bamakɔ minnu bɔra jamana wɛrɛ ani minnu bɔra Kayi ni a lamini na vraiment k'a yira Kayikaw la k'a fɔ ko an wasara baara min ni an bɛ a kɛnɛ kan kɔnɔdimi tɛ fewu ɲɛdimi don komi kuma in yɛrɛ ka nɔgɔ koyi sabu bɛɛ bɛna ye télé la o la a ka nɔgɔ kojugu a ko fɔli ka nɔgɔ kojugu Musa Sangare y'a fɔ cogo min na k'an to avion kɔnɔ wele ɲininka ko yala ko an hakɛ minnu bɛ avion kɔnɔ sisan maa 100 ni kɔ ko ka bɔ aéroport la ka na jatigila la k'o bɛna kɛ cogo di n ko k'o hakili sigi mais yɔrɔ min na n'o ye Kayi ye n ko section min o b'a dɔn n ko k'o bɔ o jɔyɔrɔ la hali ma sɔn ka wele kɛ an sera aéroport la sɔɔni mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ jɔ mobili la fo ka n'an se an jatigila la a ma bala ne kɔni na a balala tan bɛ ɲɔgɔn na a ma bala ne kɔni na Sangare y'a fɔ cogo a y'a dɔn a balala Sangare la mais a ma bala ne kɔni na ne ma kɔnɔ b'a n'a fɛ n'a sɔrɔ ne tun kuma ma tun bɛ Tarawele wele mais hali ma wele sabu m'a dɔn u bɛ fɛn kɛ min tɛ nin ye nin kɛnɛ ni an bɛ a kan k'i to yan i hakili bɛ jigin fɛn o fɛn na o stade 26 mars n'o tɛ tɛ se ka foyi suma ni a ye bon Chinois yanni stade 26 mars min bɛ min ye ala de b'o dɔn n'o tɛ maa si tɛ a dɔn o la vraiment an wasara karamɔgɔ wɛrɛ minnu dara an karamɔgɔ ba den ka kan na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'ani barika da aw b'a dɔn ni kira joli tɛ dafɛn si tɛ se ka nin kɛ. an bɛ Kayi ka bɛɛ lajɛlen fo Kayi mɔgɔbaw mɔgɔ fɛn fɛn sera ka déplacer ka na fête in k'an bolo yan an ka diya ɲɔgɔn bolo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Kayi mɔgɔba bɛɛ lajɛlen fo la ni ne jɛra nin kɔnɔ in kan sisan hakili bɛ jigin mɔgɔ fɔlɔ min na o ye Ustaz Bonajangi Ala ka hinɛ la vraiment an kanubaa don an ka karamɔgɔ don Ala ka hinɛ la Ala ka hinɛ silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma n'o bɔra yen fana an tɛ se an bɛ kuma bɔ ni mun ye dɔrɔn o ye sirifu bonya ye vraiment ni mɔgɔ min so min kɔni ka jan i b'a dɔn alijinɛ sira suru
aljina sirasuru bɛ sirifu kanu ye kosɛbɛ siga yɛrɛ t'o la donc an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala ka kanu don an bɛɛ lajɛlen an ka cɛkɔrɔba sedu sarmana haydara ala k'an mɛn kɔrɔ alhamdulilayi a den minnu fana bɛ yen Cheikh Amadou Tidiane a n'a dɔgɔw ala k'u mɛn kɔrɔ an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini ala k'u kanu to an na ala k'u kanu to an na ala kana an k'u ma fitiri wale an bɛ jama silamɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ kayikaw fo alhamdulilahi an nana an ye mun ye o y'an bɔ an cɛ ani baraji an bɛ tila k'an ka sirifukɛ fo an bɛ dugawu ɲini a fɛ an bɛ dugawu k'a ye an b'a ɲini a fɛ fana a ka dugawu kɛ an ka jamana ye a ka dugawu kɛ silamɛw ye ala ka se k'an bɛɛ don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ a ka dugawu kɛ jamana jeunes fana ye sabu ale de ye silamɛya jeunesse ɲɛmaa ye ale de ye silamɛya jeunesse ɲɛmaa ye i n'a fɔ a fa de ye silamɛya bɛɛ ɲɛmaa ye mali kɔnɔ cogo min na ale de fana ye jeunesse bɛɛ ɲɛmaa ye silamɛya la an b'a ɲini a fɛ a ka dugawu k'an ɲɛ ala ka sini kɛnɛya d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma ya rabbi ya ilahi a fa ma se yɔrɔ min na a hɛrɛ ka se ka tɛmɛ o kan ya rabbi an b'a ɲini a fɛ a ka dugawu k'an ɲɛ a ka dugawu kɛ jamana ye a ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye wallahi sharifu ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ sharifu ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ ni n'a jɛra i ni mɔgɔ jɛra i ni maa mun ɲɔgɔnna ma deli ka jɛ i ni mɔgɔ jɛra i ni maa mun ɲɔgɔnna fana tɛna jɛ diɲɛ in tɔ kɔnɔ wallahi sharif i kɛra i mɔkɛ wallahi i ye hadamaden ɲuman ye i ye silamɛ i ye hɔrɔn ye i haydara ala k'an to ɲɔgɔn ye ya rabbi ala ka sini kɛnɛya d'i ma allahu taala ka an ni sago bɛɛ d'i ma ala ka jamana ye ala k'a suma ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ya rabbi ya ilahi ala k'a ɲɛ ka d'an ma ya rabbi ya ilahi ok wassalamu alaikum wa rahmatullahi an bɛ foli lase an balima kayikaw ma fɔlɔ olu mun kɛra an bisimilabagaw ye parce que nin kɛnɛ in a bɛ maa wasa mais n'i ye nin kɛnɛ in ye fan o fan a tɛ maa tugu maa kɔ jogo tɛ maa min na an ka sirifukɛ n'o ye Tijani Haydara ye ala ye jogo kalifa cɛ in na mais yana an ka Tijani fo an b'a fa fo n'o ye a Sherif Madani Haydara ye bari sabula ala ko yani an ka silamɛw ɲini an ka jogotigiw ɲini fɔlɔ ni cɛba in ye jogo don a bɔnnaw la wa bɔnnaw yɛrɛ kɛra jogo in tabaga ye bari sabula adamadenya fɔlɔfɔlɔ o ye jogo ye o de y'an tugu Tijani kɔ ka na mawuludu la yan bi an bɛ Tijani fo ka a jɛɲɔgɔnw fo ka kayikaw yɛrɛ fo ne ni n ka tɔndenw an nana Tijani nɔfɛ mawuludu la ka na mawuludu ɲɛnamaya kaye yan k'a fɔ kayikaw ye ko cɛ min filɛ nin u bolo jogotigi don wa a bɔra jogotigiw la bari sabula n'i ye jamana jɔlen ye fo jogo ka k'a kɔnɔ ala ko ni jogo tɛ maa o maa ko e kana tugu o kɔ min kawlihi subhanahu wa ta'ala sinfani min ummati iza soluha an-nas wa iza fasada an-nas al-umaha wal fuqaha donc Tijani n'a fa olu y'o dɔ ye jogotigiw don ko maa fila bɛ ne mantow na n'u jogow ɲana ne mantow jogo bi ɲa n'u tiɲɛna ne mantow jogo bɛ tiɲɛ ni jogo ɲuman t'i la i tɛ se ka silamɛya ɲuman fɔ i tɛ se ka silamɛya ɲuman kɛ bari sabula n'i y'a kɛ an b'a sɔrɔ i jogow la a t'i jogow la mais ale b'a kɛ a b'a jogow la donc o de la an tugunen b'a la an ka tɔn tɛ tugu mɔgɔ kɔ jogo tɛ maa min na o de kosɔn an bɛ fasoko kɛlɛ la ni maa o maa jɔra an ka faso ɲɛ ko jogo ɲuman t'i la k'i b'a ci i b'an jɔlen i ɲɛ ni ala ka diɲɛ ye komi su ka jan an bɛ foli di kayikaw ma k'a fɔ ni cɛba min filɛ nin ye a bɔra maabaw la kayikaw ka minɛ u bolo fila la a kana tilaw la ni ala sɔnna a ma a b'anw bolo fila la an bɛ bɔ kuma la yan nɔ hakɛto b'a kan sɔli ala muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa salim an b'a fɔ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ma ko assalamu alaikum wa rahmatullah
jamana 12 min nana ka bɔ continent 3 la, continent américain, européen et africain. An badenw u farala ɲɔgɔn kan ka ne kɛ u kumada ye ko ka foli lase. A nisɔn ka di kojugu. Komi ko jama ka ca n'o kun tɛ, Ala ye an da an ka ninnu tanu de. Ala ye an da k'an karaba ninnu ye de. An nɛ, an ni y'an farikolo bɛɛ kɛ nɛ, an tɛ se ka ninnu mankutu fɔ ka s'a dan na. An badenw, ne ye min ye Kayi bi yan, ne hakili la n ko ne kelen de tun bɛ sirifiw fɛ, mais n dara la n ko ne ɲɔgɔn miliyari de b'u fɛ bi an selen yan kunbɛli min kɛra. Kayikaw dan tɛ aw la. A se di Serifu Usumani Madani Hayidara n'a denw aw juguw de kɔ tigɛra. An karamɔgɔ n'a denw jugu aw de mago sara. Mali bɛɛ bi jɔnni bɛ sɛgɛrɛ bi mawuludu ko la, diinɛ ko la ni aw tɛ. Sangaba mɛlɛkɛw yelen bɛ bi ka waso ni Serifu n'a fa n'a balimaw de. Dugumakolo mɛlɛkɛw olu bɛ ka waso ni aw de. Dantafɛnw ji kɔnɔ olu bɛ ka waso ni aw de. Jamana 12 ko k'an k'a fɔ u ye k'aw ka hakilila tigɛ. A ye ne dun min ta u ye, an ni a n'an ka nafolo a b'aw ka bila la. An mago b'a la su a bɛ d'aw ma, an mago b'a la tile a bɛ d'aw ma. Salamu aleykum wa rahmatulah. Jama bɛɛ lajɛlen aw salamu aleykum. Maître de cérémonie bɔra ka mun fɔ à chaque fois n'a fɔra ko kana kuma Alaji tɔgɔya la ko nɔgɔn tɛ, mais an b'an jija an b'an gɛlɛya an bɛ dɔɔni fɔ a la. Alaji a ko ne sera kɛnɛ kan n ka jama silamɛ bɛɛ lajɛlen fo. A ka d'a yɛrɛ ye a ka sɔrɔ ni kɛnɛ ninnu kan, mais bi Ala ni si kɛcogo a dusukun bɛ an nɔfɛ yan. A bɛ dugawu ɲini jama bɛɛ fɛ, a bɛ dugawu ta jama bɛɛ lajɛlen. Filanan ko ka Sheikh Ahmed Tidiane fo, a mɔden don, mɔden mun fana don a kɛra ale bolo waso fɛn ye. Sheikh Ahmed Tidiane est une fierté aujourd'hui. Ko k'a fɔ a ye jama fana k'a mɛn, maa fa bɛ se yɔrɔ dɔw la den bɛ dɛsɛ, mais a ɲɛ bɛ Sheikh Ahmed Tidiane tagabolo la cogo min na bi, Sherif Usumani Madani Hayidara a bɛ se ka wasa. N'a tun bɛ profession de la bi, a bɛ fɔ k'a bɛ se ka retraite ta, retraite anticipée ka t'i da parce que la relève elle est assurée. O kɔfɛ k'an bɛ fɛn fɛn na, ale yɛrɛ kun hamina ko bi, à 92 ans, hami mun b'a la bi, c'est le Mali, rien que le Mali et le Mali. A ko sans le Mali nous sommes rien et sans le Mali nous serons rien. O kɔrɔ ye mun ye? An mun bɛ jɔlen, an mun bɛ sigilen, an mun bɛ dalen, an ka miiri ni Mali ye, an ka dugawu ta ni Mali ye, Mali ka bɔ degun na, Mali ka jɔ, Mali sɛgɛnna. A b'an da la don o don Mali sɛgɛnna, da dɔrɔn tɛ de, dusukun. Que les gens pensent, réfléchissent, prient pour ce Mali, Mali ka lagafiya. Ni Mali lagafiyara, an bɛɛ bɛ lagafiya. N'o bɔra la, ni jama in, i t'a sɔrɔ bi circonstance foyi la, ni prophète kanu tɛ sallallahu alayhi wa sallam. Et j'en profite au même moment, minnu m'a faamuya, qui parlent du prophète, qui parlent de caricature, ils en prendront à leur dépens. Ala ka kɛlɛ mɔgɔ t'o kɛ, Ala yɛrɛ b'a kɛ. O cikan damadamaw de tun bɛ n bolo. Ala y'an sigi cogo min na, Ala k'an wuli. Dɔw fɛn fɛn bɛ taa bi, Ala k'a ni yɔrɔ k'a la. Hɛrɛw yɛrɛ bɛ nin su barikama in kɔnɔ, Ala k'a ni yɔrɔ k'a la. Bi, je suis très content. San o san n bɛ naissance fêter avec Cheikh Ahmed Tidiane Kayi. N bɛ baptême bɛ bɛn n'a ye Fès de au Maroc. Ni n kɔrɔkɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ala kɛ su in na n'ale bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kayi yan. Ali Boubacar Diallo, je suis très content. K'a fɔ an ye dɔw minnu ta ɲɔgɔn ye, dɔw ninnu jaabilen de don. Kayikaw, an ma Sherif Usumani Madani Hayidara sɔrɔ nka aw y'a sɔrɔ. Sabu a dusukun, a n'a farikolo, a n'a ka dɔnniya, a n'a ka miiriya, o de bɛ aw bolo yan bi. N'o ye funakɛ nɔɔrɔtigi ye, funakɛ dalilutigi, funakɛ jogotigi, cɛ min y'a ɲɔgɔnnaw dan,
cɛ min ɲɔgɔnna ma da bi ala ka dali la sirifiya min n'a jɔnjɔ bɛ cɛ min bolo cɛ min ni sirifu wasora n'a ye ni sirifidenw wasora n'a ye ni bɔkolow wasora n'a ye ni bɔyɔrɔw wasora n'a ye n'o de ye a Seyid Ahmed Tijani Haidara wallahi kayikaw ala y'a wasa ni cɛ ye cɛ min n'a ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ tugun ala an bɛ kuma surunya ya salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kayikaw an su an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an bɛ kɛnɛ min kan ya bi nin kɛnɛ ɲɔgɔn tɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ mais kɛnɛ belebele de an balimakɛ n'o ye Ahmed Tijani ye a bɔra Bamako ka sanfɛ yan alhamdulillah a diyara n ye a bonyana n ye ala b'a to san caman a kana an ka kɛnɛ kelen kan an bɛ ala deli kayikaw a ye nin ka aw yɛrɛ de ni kuma ka gɛlɛn anw ma anw tɛ kumakɛlaw ye nka a ka kan an kana an sen jɔ ka an balimakɛ in soutenir a ka su la k'a ɲɛnamaya ka kayikaw fo aw ni cɛ aw yɛrɛ ye aw ni cɛ aw yɛrɛ ye foyi tɛ se ka nin kɛ ni ala ko ni kira ko tɛ o tuma an bɛ ala deli ala ka san caman yira na an bɛ mun ɲini ala fɛ ala k'an d'a ma an bɛɛ lajɛlen an bɛ siran mun ye ala k'an kisi a ma aw ɲuman bɔra Bamako ka se an ma yan ala k'aw ɲuman segin aw ka denbaya la o se bɛ ala k'o k'an ye an ka honorable Alu Jalo fana bɛ an b'a fo ani cɛ k'a bisimila k'a Jalo nin y'a ka kɛnɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وصحبه الأخيار إذ رجع الحق إلى نصيبه تمنى من نسجنا من أنكم ni ala ye mali diinɛ ɲɛmɔgɔya di Haidara ma a n'a ka kan an bɛ sherifu bɛɛ fo ala k'an dɛmɛ an ka kɛ sherifu ka baaraden ɲumanw ye faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim nin ye nabilahi ibrahima ka duwawu ye ni maa min sɔmina ko sherifu kanu t'i la i yɛrɛ contrôler ka ɲa kosɛbɛ wallahi i yɛrɛ jateminɛ ka ɲa ka sherifu bɛɛ fo k'an karamɔgɔ fo Sheikh Ahmed Tijani san o san a bɛna nisɔndiyaba in bila an zɔndɛmɛ kɔnɔ tiɲɛ don mawuludu bɛ kɛ mali yɔrɔ caman na nka Haidara ye dɛmɛ min don mawuludu ko la yan cɛ a y'a to an ka fo sa cɛ a y'a to an ka fo sa wallahi o de la dɔw bɛ ɲininka i bɛ taa yɔrɔ jumɛn bi i bɛ taa n ko n tɛ taa yɔrɔ si aw delila ka ne taala yɔrɔ jumɛn ni tɛrɛ tɛ i bɛ taa min i tɛ se ka ko min kɛ i balima silamɛ min bɛ se k'o kɛ a y'a kɛ i t'a dɛmɛ wa ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka Haidara dɛmɛ halisa mawuludu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan o la an bɛ ala deli Sheikh Tijani ala k'an ɲɛmɛlen to a la ka an kɔrɔkɛ fo n'o ye Badara Alu Jalo ye a y'a to ne k'a fo aw nɔ la k'a fo Sheikh Tijani nɔ la a y'a to ne k'ale fo bi parce que ani foli ka kan bi a ye min kɛ ala k'a to an kɔnɔ a ye sherifu dɛmɛli min kɛ ala k'a to an kɔnɔ komi dɔrɔn mɔgɔw de kɛn bɛ cogonin dɔ la tew politicien n'i ye ko o ko kɛ u b'a fɔ politique de don nka an bɛ ala deli ala k'a to an kɔnɔ ala ka laɲiniw sabati
ala ka na sutura nzigile wuradanina kuma kan do jigina ngono an karamogo la an be jɛ k'o dan an karamogo la bunanyan ala k'a ka nɛɛmaw jidi o ka rasa u b'a kɔnɔ wallahi wurada in na dɔrɔn nin zigile a jigira n kɔnɔ aw bɔlen kɔ foli la n ko nin sɛbɛ i ka nin fɔ sirifukɛ la a ye mikoro di usman kan ma an k'a dan an ka ɲagari ɲɔgɔn fɛ ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi taubatan qabla al-manuni عثمان شريف ذو كمال وعثمان شريف ذو كمال أعد لنا الأئمة ذا الإمام إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل آيات الجان شريف وذو البيان آيات الجان شريف وذو البيان مبيد النافقين آيات جاني إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل وروحان لأثمان يسمى ببنايا إلى نعم الإله إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون ورضوان من المولى إلى سيد محمد المداني إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون أطال الله بأمرك يا شريف أطال الله بأمرك يا تجاني ومد الله ذلك للأنام إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون شريف كنبي بلو be sherifu be kaikaw fo be sherifu be fo nendi sherifu che Cheikh Tidiane Che madame Nabila nya fo so madaina ngakuma ko 2009 ala na bonye Maroc atumba fekata ziara la Fès anya ka ziara préparé kabini o doni budget kanu de bani ɲɔgɔn cɛ bonya de bani ɲɔgɔn cɛ a bɛ na n ba la Bamakɔ a bɛ taa n ka musokɔrɔba fo Bamakɔ a bɛ bɔlen tuma min na donc n fana bɛ t'u bara tuma caman o kanu de b'an n'u cɛ n y'a f'a ye n ko sirifu kanu anw na bɔra Kaya de an y'o de ye an bangebagaw la an y'o de ye an karamɔgɔw la sirifu kanu nana bɔra yan an ye nafa mun sɔrɔ a la dunan kɔnɔ an bɛ se ka livre sɛbɛn o tɛ k'a fɔ ko n bɛ kuma fɔ mun ka d'u ye dɛ mais n ye dalilu de sɔrɔ a la n dɔgɔnin Seku bɔra k'a fɔ yan san o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ismu la Fès mais ɲinan Ala y'a latigɛ a ka kɛ yan an tun ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye saro ko Ala k'an bɛn ɲinan ma ye Ala y'a kɛ Maroc datugulen don Zawiya datugulen don
donc alhamdulillah rabbil alamin ala nan benni kenen kan nko ni be mu fo kay kawé aw nyabala ne be affaire la ka bange baga do bala nya be soro ni sirifu kan mo barkati no tumbe mu makumpala o ka boy makumpala ne ma dili ka slonge sirifu ko la hay bi be do ke ani kay kawbe ala ku kanu sabatan sukuna ala ku bunyali sabatan sukuna ala kan kariya unafalila ala ko ke anan dew na modem be fu ka ta da romina sirifu biyaw ka donde awe do kan be o ka do ke mali parce que mali be tala tabulu munabi nya fo so ma dai nanga kuma kono ni aw sirifu ka duote si samba so mali tilala futla cho shama futla ro chama sirifu ka do ambe o de bolo hay bi amba nyino fe biyaw ka donye aw ye do ke mali ala ka to un et indivisible mali ala ka hera nata kono aw be do ke fana amba na politique la ande ala kan ke o hera en sababu nyumanya ambe ka je ko ke ka ke o hera en sababu nyumanya ka soro fana sirifu kanu dusu ba gambe dusu kuna ndongo kanu bambe dusu kuna ni ala sona no kera mali hera bitanye kudai Chérif vraiment ni valeur don bi katementu me mundo la korole andana bi mo yam bismillah chogo mina yam kumbe chogo mina de l'aéroport jusqu'à votre siège à Ineseva nye jama ya kay kaw bolé ya chogo nyamina o man dabariban parce que mbalo Chérifu de soube kay kawla kabini on domaine ma agno de oula Chérif Mamadou Mouktar ka Loubian Maraka Loubian donc agno de Chérifu la agno de kay kawla Chérifu kanu bambe de sukuna nye munje bi ayen sewa ba don fana kaybe na bonola ni Chérifu kanwe ni Chérifu ka dowe alabe kay fana ke sababu nyumae fo mali rebe ka bonola katake kayke kay mali locomotive ka bonola Chérifu mba fa ko fana farauka dobe aw ko farauka doka anga ke mali ma sababu nyumae ka kayke mali ma sababu nyumae aw ni ci aw ni baraji parce que aw tse ka kuma fanga do nyini jamana ko la mo ba fo politique do me politique te aw ni ci aw ni baraji antu ye min soro anga bara kun follow la kay maulidun nabawi 2020 konona la maulud VIP o le tuyeni dona na tawla ni ala sonama ankaramo as-sayyid al-sharif Ahmed Tijani Haidara Chérifu ke Chérifu de kira mode ay kuma munun ke akene ka ay wajulu nafamamba min ke akene ka amenu la si awma ala ko don yirana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bani kurasi asimiga